Mau mbawfo obednyeroro anye kibro me kafo jamana nyemo ye décision ta shisha demsenumbe femimi ka interdit sur toute l'étendue du territoire kafo shisha te mimble Mali kono décision nyena et puis décision jaranye nga mena nyingali minke nela ka ke awrela shisha nana soro femimbe mi jamana kono. Oui, fin fly. La cigarette et puis l'alcool. La cigarette, déjà, jamana mi mogoba deunka lakana la, jamana mi mogoba deunka kenea la. Ni cigarette ireta ka laje, a semaine doa kan, que le tabac tue, nuit gravement la santé. Quelque chose qui tue les citoyens maliens. Nebolo, halina yasro, peut-être cigarette mina ka chantugo mina jamana kono. Obe comme obe ni kana ke fin dagale mais kafo cigarette glamro re ko cigarette be mo faga wa be degumba do ikanya na mayala jamana nyamo kan ka fin do fo o fanala parce que ambe wakati mina 600 il me semble que révolution des dames nelembe gouvernance rola fin mai fin se ka degun se jamana ma fin se ka degun se jamana deuma obe de la jotodo on dit le tabac tue nuit gravement la santé. Non seulement cigarette bi faga ate da fagali made avec la ka degumbla ikanya na mayala. Bon, en quelque sorte shisha fona interdiction ambe mi foka fraka shisha niya da aerema adabora kumi kama occidentaux be shisha mi togomina na asro shisha kelen tundo. Moi je suis sûr et certain qu'a fo jamana nyamo te na décision ta kube shisha interdit nga shisha yi mo chamanye ake ou ka drogue tasraï tramadol bekala fembe ni ou interdit des choses prohibées par la loi ou beau bede do shisha la ko be élément ko ke djie ko mi donc mo chamante bo kalama et toi so choroba siglendo et dembe zuemina avec glomina nga à travers avec un mini shisha de itse ga bo kalama donc comme shisha gouvernement tse ka fofolo ko ka shisha ou contrôler ni ni shisha e aka do mune ba kono non. Pour le moment, avec d'abord la flot, on a sur la base croix. Donc, à Djaranye, avec gouvernement faux, que gouvernement barakala faux, moi, il y a une décision. En quelque sorte, c'est que dans la commune 4 du district de Bamako, commune 4 maire de camp qui faux, qui n'a flot. Même si à Ouati, un chamania combattu, qu'il faut sensibilisation tout le temps, il y a une décision qui est bonne. Tiens, nga munam se ka phobie. Parce que allez sera migné gouvernement bora kanale ka barato de dafa gouvernement fonaka donc a fo commune quartier ni damne yani décision kata sur le plan national. Donc le maire de la commune 4 Adama Berete est à féliciter ni kenen kamba foka walimando. Sur les 703 communes au Mali, commune 4 drone de chicha interdit. Donc ambe commune 4 maire amba fou. Amba nyina foka partager. Alaba mi oui alcool. Alcool sugu jumendo fem se ka mogo bo hakili ka fem se ka mogo bo tableau ka eta ka mesure ta namanya ka fo alcool be mi ika mi kasro ici sera hake dola mais malheureusement tel n'est pas le cas dans notre pays. Demsenou be glomi des enfants de 15 à 16 ans ibulu de fallait jolé gitronda la utseka jusenga donc mesure ka approfondie eta e mi ga nyena de nga, mais explication mi non fait jamana marabra au boulot. Le tabac tue nuit gravement la santé, ça veut dire quoi? Secrétaire glamara au côté. Avec secrétaire quand? Oh, femme mbika jamana don fera. S'il fallait interdire quelque chose, en kana siranka faux, l'État en toute responsabilité ou tunganga décision ta secrétaire doni Mali kono. Tant que le tabac tue nuit gravement la santé, nuit gravement à la santé de la population. Jamana nyamoro ka prévention ke ka cigarette fona jo jamana kono ni min balo cigarette ka sa après vérification ni cigarette yera dien kono cigarette min se ka mo fra cigarette min te degumbla mo la o cigarette ka do pour qu'au moins jamana de ka santé kana bla en jeu question mi do santé publique de do santé publique de do là c'est même interdit que ni fait nous publicité ka kere yamé. La publicité de l'alcool, la publicité que tu as à travers Heineken et consorts,
Mais même là, c'est de façon indirecte. Ka sécurité publicité ke togo dola o be fenye femi ni anga jamana tabia ni anga jamana tabolo te soama. Nawe shisha interdit a jaranye ayaw ka ketake parce que ni awma ke jamana don wera dama tse ka nyogon bali ka mi. Demsenu me kangar minda uye. A interdit li kun folo nafa be awde kan. Fato tiara aw be bo gitronda la des enfants de 15-13 ans olu de be kelena kuma la. To iba fudu nyingali rewe ke manjeli ka ezuemina dorete shisha de zuen fadwa la muso be shisha mimbi chaw be shisha mimbi mais mimbe ke shisha la kana to ka bo kalama. Félicitations aux autorités de la République, mais barama bane ça reste la cigarette et puis l'alcool. Alcool là ay mesure ta Johnny Jonganga alcool mi définissons les critères. Demseni si ni te santa ni shekimbo ni alcool yeri bolo est-ce que alcool kanga mi beda fana kan wa ni anga sariya wala jeba so ni beba la mais ateka appliquer donc ni kanga ke sabu ya mise en application ka bonya ni veille bonya na cigarette minauka koloshika ke glominauka alcool mi mbauka abato shisha interdit li mikera shisha minau fana ba do ka fu kelente. Mes autorités Rasjal be kuma blani miye mba nyine aw fa munu be ka video in laje aya partager jema ka laje ambe ka kuma studio min ka be fonde ma ko studio di Mali faso ka kiboya glomayro jamana dewnye mirila ka min bla 5 ans parce que on faso dewnde kuma kunchela malion est-ce que shisha se ka interdit jamana dewna o shisha kilen ka continuer ka mi hôtel kono o shisha kilen ka continuer ka véhiculer dans les salons vitrés à nos frères ni mogo mi shisha mi kenema diginte ka ko la de parce que on ga kele muye na manya saria do taraka fendo interdit akata forma kama nga nawe shisha to shisha ka mi hôtel ba kono shisha ka mi comme yoro do règle ndo akama ko shisha house la maison de shisha mogo beta shisha mi ko ai comme ka shisha mi sutra de là walma en monta mi sokono di a fora de cause sur toute l'étendue du territoire ni minta kalama folen fleniye ika so dugukolo ika hôtel dugukolo abe jamana territoire de ka a donc a fo ni shisha mi Mali dugukolo ka saria bi nomine donc ango fona foko bola anga lakana bagaw amba nyina fo ala ni kra kama aw kana ni ke war nyini Israël mbado ka fo awe mo klenewni aw ka bara konona nga mo do ba fona tula olube autorité kan so kuma do la de ambo kalama nga nanjera kani tabolo nunu kele peut-être fin chama be do na tawla mse ka bekele Mali be se ka siga dambe korokono Mali be se ka sigi atabia korokono anya me ka foko mo chama fana be munun be jamana nyimo yala olu reba sangadu deuma l'inégalité sociale au début c'est quand une décision tient na do nyabi aya do ka fo jamana deumba mi no manya kaba interdit no hôtel ou bla hôtel ou ka shisha di moma mo kata shisha mi hôtel la ni shisha be mi hôtel ba kono aya do ka fo shisha tse ka interdit malla no manya kaba décision ta a décision veka kaka ni shisha yera yoro hali palais présidentiel la ni shisha yera aka mine mo mi yera mi molo o ka condamné aka aman sara sariya walma aka enfermé aka kasoke qu'on se dise la vérité. Donc il faut pas que ça soit deux poids deux mesures en tout fait a même mi fait bi Rajal ka kangarda kando namanya ka ben décision sukuta ay mesure d'accompagnement bla 5 ans aw kana kulenge ni décision sukula walma décision ka tabi sini a décision quand même mo ka sigi kana 600 mina tuni aga ni mi kadi mi walma ni mo mi bo ka fega obe mine ni na damata de bena ni kele jamana kono nte shisha mi madelika mi wantena mi na mi magateje ntado ala be composé to mina nga demsenu ka do ujuguyate jamana nyimo kono de ni esra de pour que au moins jamana mogoba deuna jamana mogoba ona amune demsenu nye sini on de wolene lo ka jamana mara donc na yera kola ko mi mse ka dénoncer jamana ma ni jamana mara ba ko kango dabla o kana ke ko juga ma en fana ko dabla nga lamelike ce n'est que ça ni mo mi be fe kam blasra peut-être ndama se rodo ma mo chama be hakilna wore bula
mena nga téléphone numéro di Ras Diallo shisha ko in kunka beki hakilna di akake bunya kuna akake karama kun dem se munu mena wele aya don fana ka fo Ras Diallo ma fo ka nyena kadaga aw negela jora ay aw negela jora tuko mina negela wara be jamana kono afora ko mi be mogo faga ka dankari ka nyana mayala c'est quoi? C'est la cigarette. Le tabac tue ni gravement la santé. Rasta ko kulu drone état tumbe kele marijuana mini ou interdire no jamana kono donc ni fana farala kan on suppose que na be jora abe soro ka laje do na taula jume kanga daga jume manga daga spécialistes ou bien donc il y a des médecins spécialistes et généralistes qui seront après ni ko be ko fait étude ka analyse ka ko nunka ni mini kanga mi faso kono ka donc ce n'est que ça. Big up aux autorités. Félicitations aux autorités et au gouvernement du Mali pour la décision. Ngani décision est malade bato walma na kera ni ndungo koe. Ah jamana de o me seinga na shisha mina de. Ni jamana de o seinga na shisha mina. Ni décision mi tara au fait no malade bato. Gouvernement be doya masro et puis gouvernement te bonya sura la. L'état c'est prévoir. Gouverner c'est prévoir. Sininya sigi barabe kebi. A une décision est à Ounyena. Nimi nyena mo fo tamakiatana. Donc aya partagé. N'avait fait Ras Diallo 78 69 13 ou 16. Biolon Vlani Dourou. Vous m'excusez. Biolon Vlani Chegi. Bioroni Kononton. Tani Saba Tani Woro. Biolon Vlani Chegi. Bioroni Kononton. Tani Saba Tan Ani Woro. 78 69 13 ou 16. N'avait wele. Shishako kunka amse ka hakilna di nyoma autorité ye bara mi ga nyena nga cigarette be mo fagade le tabac ni gravement la santé l'alcool est consommé partout yoro bekera glomiroy yoro bekera barsoy autorité au de récip au de autorisation douma naw ya joro la fin chambe be dabla violence ba dugu kono bi ni barso sigili la de façon il s'est dit que mi ma sigi saria ere kono nia au fana no bo la toba dende. Les maires sont interpellés ici. Donc, ni de tout le monde fait qu'à boka fo. Si ni fana hakilna mimbana fasokoina, amena boka en version dit. Si jo Mali tundo, aya partager, beka la main, faut qu'à Ras Diallo News ka pajima. Donc, mo beka nadje, vraiment, ni de tout le monde fait qu'à boka fo. Ala ka wakati wera iraneni aula.